chief lejama bela jere ni nyakuma o bismillah ana don kibaru keneka ame juma do ala octobre kalo kle mugan kono to samba fla ani mugan kile la sel munu bambolo kadi o mabi mali korean fala ayela ka fo ko sema mogo ko ni faransi bala ka baraka nyoko fe no wakati nina sema ni faransi ko ni kan bara nyonya ko ni fanate do reka mali ni groupe Wagner ka négociation ko mbe sina o ko tala ka belu ma chukosila faransi ayela ka fo ate olu ko ni arranger wasema mogo fana ayela ka fo ko Wagner mogo ko mana na ku otina na kela ko ni ba mali ko na la ku na ku otina sega o sabati nunu fla be bera jelele ayela ka fo ko lu ko ni te mali ko ni groupe Wagner ko ka bara nyonya na nyoko fe o konna de la olu ko ni fla ko ni farla nyoko kan o bala ka baraw ke nyoko fe o bala ka ko sigi senkan ayela ka fo faransi ko ni sema mogo ko ni me nyoko nye mali ko ni korean fana u be nyoko nyo ke ka kuma ka strategie ko ni bo mi ko ni ba to ko en ko ni saka la segin chugumina anga transition autorité ko ni waliya nke miye ka bara nyoko nya ko ni oni risika groupe Wagner mogo ko ni fe ko barsa ko faransi de ko ni nya ayela ka fo ni wakati do ko ni kera olu ka barkan ko ni mena takabo mali ko nala ko de ko ni fana ya to ko na manye faransi de ko ni tumambola no olu kule kumala ka andeme terroriste ko la no do ko ni ko olu bena ta anta la je anka maware nyini maware mi saka na andeme barsa de no yere fana ya ka fo faransi be ano abe sanshegi wal ma san ko no to buyango bo umanda fa fo ko ni nye barsa depuis na fema bo kele la do de ko ni bala ka fara rebellion kan ata fe changement fo ko ni tala ka yi ayala ka fofana ko faransi ko ni sima ko ni ka bara nyokonya ko atala ka bali mo ko shila sa ame rebellion na no wakati ni na faransi yana ka ko glanendo ko ni oni sima ko ni ma ofala jonga ko ma o so minga jan bela jere lemba donga foko faransi ko ni ka ko glanendo o ta fe kele ko ni ka ba barsa o kan na fa yara ko ni bala la selwere mbambolo ka do kluka la sele temeno la antu ya ila ka foko isa ka ojim no ye acerte président ayala ka foko isa ka ojim ko ni tumbe garda villa o kofe o yaida na ka fo kunungo kuye mana de poko ni da Isaka Ojimka Isaka Ojimi ale ye 4e vice président ye sente konnala nala Isaka Ojim koni atumile lentumbulu talata do ya temenena octobre kalo kile mkwani moro samba flani mkwani kile utara mine 19 enfant ko mfe garda vie koni dara ka shu enfant fe ngokonna la Isaka Ojim koni 48 heures de ke anga fangati kla mko bolo ame juma do ala octobre kalo kile mkwani kono to samba fla ani mkwani kile ayala ka fo Isaka Ojim koni ka jugement koni nena ke parti politique chama koni ye ikunkan bo Isaka Ojim koni ka garda vie koni kele barsa ru ya ayala ka fo ko Isaka Ojim mangante ka mine chokosila barsa aye afela de fo wa mali yele koni fana ye démocratie jamana de ni mimi kuni kanche ni ibe fe ko ola se jamana kono do ma kibe so ko ke ko basi manga yola tiableng dara me na le ye parena president lu yele koni bora ka ko communiquer ke ko ga jusman kasi ya ka fo ni Isaka Ojim koni mina la ni choko ina mbobena bama wala mako fana mine ko barsa ko ya hakina tadi jamana koni kunkanko ko dem president no ye Fuseni Amiongindo ale koni fana ye ayira ka fo Isaka Ojim ka mina lima be ale ma choko sila kale be minni ni autorité ma ofe o ka Ojim bla Ojim gani mina line kon ba yela ka fo ko démocratie me jamana kon na la ko te chien ko wa Ojim gam mina line kon fana ba yela ka fo ko liberté d'expression ko ote mali kon na la ko barsa kuma mkadi ye ibe se ko fo jamana kon kunkan ko ka mim saka to jamana kon mitanye maître tapoye Isaka Ojim ka avocat ye ni wakati nina juma do yana sel fana selu kon mana teme o be na Isaka Ojim kon ka jugement ke mona ba ko la ambo la si awma kibara wala mbambolo ka dokuluka assise nationale de la refondation o kuma kon tum fora wa akoko ni mesina alisa assise nationale yin koni d'abord de pour que jama kono de mbela je linka ngasegi ifela fo mali koni joli ko kunkan koka o konna la commission koni sigira wa ama o bela je len sungande la barso be ma bisaba bonya ko bo konna la Hashim Kumare no ye mali ministre koroy ale koni ye o commission koni président assise ko kunkan ko la premier ministre no ye Dr Sugar ko kada maiga ministre de la refondation no ye Ibrahim Ikasa maiga ale ni madame Fatoumata Sekou mi chargé de nos réformes politiques la ni institutionnelles la mali konna la olu bela de lentume presidium na kungo wa ila ka fo ni assise yin koni mana na ke abena ni lafia ye mali konna la barsa bela de le mini hakila tadi mali koni joli ko kunkan kula kibala laba mbamolo ka da kulo ko de ka fo telen ku marala ni odude ndobe ko sende daga yen koni ganeno kosobe donzo munu bala ka yi lakana ala ka fo kulu koni ni
groupe jadisi mɔgɔw kɔni gana ɲɔgɔn na kosɛbɛ k'u tun ye jandaw ɲɛ sɛnde daga mais a yirala k'a fɔ k'u kɔni sera k'u yɛrɛ bɔ o yɔrɔ in na barisa u ye kɛlɛ de kɛ ka u nin ta ka yen nɔ jatisiw kɔni ni donsow kɔni tun bɛ sigikafɔ dɔ de la a yɛrɛ k'a fɔ depuis sigikafɔ daminɛla donso dɔw kɔni y'u yɛrɛ ta nka sigikafɔ kɔni bɛ ban yɔrɔ o yɔrɔ sigikafɔ kɔni bantɔla ma ban u fila sigi sago la o de nana ni kɛlɛ ye sɛnde daga mɔgɔw kɔni u bolila minnu sera ka minɛ minnu ta bɛɛ lajɛlen kɔni ye yɛrɛ ɲini k'u kunda tɛnɛnku kɔni mara kan minnu yɛrɛ kɔni fana ma se ka taa tɛnɛnku olu kɔni fana taara yɔrɔ wɛrɛ min b'a to u bɛ kisi marifa kɔni tɔɔrɔ ma ani binkani jugu mais laban b'an bolo ka d'aw ma bi o de ye nin an b'a fɔ aw kan bɛn